Bi ye tarata don ye février kalo tile 24 san 2026 Bamako News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sitelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna miliyari 1 ani a kunkanfɛ siga kelen bɛ o la k'a fɔ o tununa cɛkɛda la, cɛkɛda min ni a bɛ wele ko autorité routière. An ka jamana sɛgɛsɛgɛlikɛla ŋana min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko vérificateur général ale ka munumunu salo la cɛkɛdaw la a sera autorité routière la. Nin ye cɛkɛda ye min ɲɛsinnen don sirabaw dilanni ma an ka jamana kɔnɔ. O kuma autorité routière la fɛn min lakɔlɔsira yen nɔ o de ye k'a fɔ miliyari 1 ani a kunkanfɛn caman o de tununa awa jamana wagandiba kɔnɔ. Nin kunnafoni mun filɛ nin ye kunnafoni in b'a yira ko kura k'a fɔ maa 15 bɔɲɔgɔnko bɛ yen siga kelen bɛ minnu na n'olu bɛɛ lajɛlen kan ka wele k'u ɲininka u dalakanw na nin nafolo tununi ko in na. O mana bɔ yen nɔ an ka manabolo min bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ye ko Mahina ayiwa a jirala k'a fɔ ko tasumamɛnɛ kɔni ye olu ka kungokolon dɔ minɛ tasumamɛnɛ in ma dan kungokolon ma sabu a nana mɔgɔw ka balo marayɔrɔ awa k'a o fɛnɛ jeni n'o ye ayiwa ɲɔ marayɔrɔw ye min kɛra Gunboto ani Niyaka kɛnsiraya awa ko maa kɔni ni ma to a la wa fana bagan ni ma to a la awa ni tasuma jeni sen fɛ i n'a fɔ Mahina ale maire b'a lakali cogoya min na. Sariya bolo kan ayiwa cɛkɛda min bɛ yen nɔ ni ale bɛ yala yala ka min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛnw ta ka k'u ta ye ka sɔrɔ u taw tɛ n'u k'a ma ko agence de recouvrement ayiwa ko u b'a lase k'a fɔ kɔsan in na k'u ye wulikajɔba dɔ kɛ Kɛɲɛba mara ani Bamakɔ mara la wulikajɔ in kɔni wasa sɔrɔla a la kosɛbɛ sabu a jirala k'a fɔ ko mansinba minnu tun bɛ yen n'o ye pelouze ye o 36 tigɛ dara o kan min ye bolimafɛn sen naani min bɛ yen nɔ n'u ko a ma ko pick-up o 11 n'o ye Toyota ye awa fo ka taga se so jɔlen bannen 5 min bɛ yen nɔ ni ayiwa dunanjigi so de don n'u u nafa ka bon kosɛbɛ awa jɔyɔrɔbaw de b'u la ani min bɛ tali kɛ taji essence ale litiri 1000 ani 900 tɛgɛ sera ka kɛ o la i n'a fɔ cɛkɛda agence de recouvrement in b'a lase k'a fɔ cogoya min na. Mali bulonba ɲɛmaa n'o ye général de division Abdulaye Mayiga ye ale ye maaba dɔ bisimila n'o bɛ tali kɛ Chine jamana ale ka lasigiden kura la Mali la yan nɔ a tɔgɔ ye ko Xi awa min ye Chine jamana ni Mali cɛ teriya ni badenya ni baaraɲɔgɔnya min bɛ yen nin bɛ o de kofɔ awa min ye bɔɲɔgɔnya in ye min tɛmɛna awa premier ministre ani chinois ka ni lasigiden Mali kɔnɔ a bɛ bila hukumu kɔnɔna na o de ye tigɛdiɲɔgɔnma baaraɲɔgɔnya min bɛ chinois jamana ani Mali jamana ani ɲɔgɔn cɛ. N'an bɔra Mali kɔnɔna na ka yira aw la k'a fɔ furukufuruku o bɛ awa Cadi jamana ani Sudan jamana ani ɲɔgɔn cɛ nin waati laban ninnu na k'a kɛɲɛ ni o furukufuruku in ye awa ko min bɛ ayiwa Cadi jamana gouvernement olu y'a lase tɛnɛndon awa février kalo tile 23 san 2026 in na k'a fɔ k'u n'u ka dancɛw bɛɛ lajɛlen datugu u ni Sudan jamana ani ɲɔgɔn cɛ. O mana bɔ yen nɔ min bɛ lamɛrikɛnw ka jamana kofɔ ale ye a lase awa ka min ye Côte d'Ivoire ka den minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ taama ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan ka taa lamɛrikɛn jamana kan awa ko kɔlɔsili kɔni kan ka kɛ u taabolo ye nin wagati laban ninnu na awa min bɛ ayiwa kunnafoni kofɔ min bɛ tali kɛ awa k'u k'u kɔlɔsi kosɛbɛ ani minnu yɛrɛ bɛ yen n'u ka taa ni ka segin fanga ka bon Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka a lase k'a fɔ Côte d'Ivoire ka den minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ bɔ Côte d'Ivoire jamana kan ka taa lamɛrikɛn jamana kan k'u taabolo ka kɛ kɔlɔsili ye sabu farati kɔni bɛ nin wagati in na lamɛrikɛnw ka jamana o taama la. Ne de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.